nato koko u donna Air France kono a y'u bila Algérie ko nga ko yani avion ka wuli malien minnu tun bɛ Paris ko ni Algérie kaw ye fɛlɛ bɔ ɲɔgɔn na yani avion ka wuli dɛ ko fo commandant de bord ko de ko n'u ma mankan jɔ ko avion tɛ wuli malien ni Algériens Air France n'u taara jigin Algérie de u ka sɔrɔ ka avion wɛrɛ ta ka na Bamako ya kɛba an ka maaw ko olu y'a ko mɔgɔw mun anw tɛ se ka tilen ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka dɔ kɛ anw fana ka wallahi mɔgɔ bɛ kɔ kan bi ni u fɛn fɛn nana congé la kɛba u ko k'u kun kɔrɔ talen de bɛ taama diɲɛ fantan ani naani fɛ yɛrɛ min sigilen n'u ka minisirisow la yen u nana sɔrɔ min sigilen n'u ka baarakɛyɔrɔbaw la yen u nana sɔrɔ fɛn minnu dalen don yɔrɔ caman na yanni k'u yɛrɛ b'olu kɔnɔ an bɛ mɛn dɛ nka ni u ye a wulikajɔ kɛ kɛba u ma maa bɔ maa la ka bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn kelen na ɲɛ bɛ sɔrɔ a la dɔw tɛ se ka u ta kɛ ka faso nafolo ta k'a furusu k'a tiɲɛ k'a kɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ fantanw bɛ yɔliyɔli la su ani tile olu ko k'an ka lajɛ an sɛgɛnna dɛ an fana ni hɛrɛ ka k'an sago ye hali n'an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ an ka se k'a fɔ ko ni dugu jɛra alihamudulilayi an kɛnɛman bɛ taa an ka baarakɛyɔrɔ la an bɛ furakɛli yɔrɔ ɲɛnɛmaw la an bɛ taa lakana kɔnɔna an bɛ segin lakana kɔnɔna kɛba min ye kiiriso ye n'an taara yen an b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri kan ka kɛ sira min fɛ a bɛ ka kɛ o fɛ n'an ka ci mun bɛ an bɛ se ka to dɔw ɲɛnabɔ dugutigiw fɛ yen k'a sɔrɔ an ma se tribunal la an ka furusiri dɔw bɛ se ka kɛ yɔrɔw la minnu na an tɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen an ka k'an yɛrɛ ye an k'an jija o de ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na n ko bi an bɛna dɔ fɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kuma kan n'o ye fasoba Maliba ye n'an ye dɔ fɔ o kan kɔkan jamanaw an bɛ dɔ fɔ olu ka kɛba n bɛna fila fɔ aw ka kan in na bi hali n'a tɛna ja dɔw tulo ye an na dɔ fɔ a fana na parce que Mali fana de ka nafolo bɛ don a la a kana tiɲɛ an sigilen ɲɛna yan waati laban in na Aigle bɛ regroupement na kɛba Aigle kan ka baara kɛ entraîneurs ni fɛnw olu kan ka baara kɛ mais Mali ballontan ɲɛmɔgɔ bɛ minnu bolo bi yalama u y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko faso ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ kɛ kun ye an ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ Côte d'Ivoire wa fo fana ɲininkali ka kɛ aw dun ka jamana kɔnɔ yan fɛn fɔlɔ min bɛ fɔ ninnu ta anw fɛ e bɛ faso baara de la o n'i bɔr'o la n b'i hakili lajigin kɛba tuma min na ne bɛ sɛbɛnni kɛ indépendant na indépendant journal dɔ tun bɛ a tun bɛ bɔ juma o juma u b'a fɔ ma ko Bamako hebdo n'a tun bɔra tuma o tuma artistes ka ko minnu man ɲi an b'olu fɔ a kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko baara hukumu kɔnɔna na n'u bɛ fɛn minnu jɛngɛ an bɛ dɔw fɔ a kɔnɔ i b'a dɔn mun nana kɛ n ba ye Boubacar Jara n b'a fɔ yan maa ɲɛnama don top étoile tun b'ale de bolo Alou Badara Aïdara aujourd'hui Mali o de tun ye anw ka coordinateur ye Bamako hebdo la indépendant kɔnɔ ne n'olu de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Aramata Diawara o tun ye an ka secrétaire de rédaction ye tellement ni ba ye tun ye top kɛ a yɛrɛ tun bolo anw b'anw sigi dɔrɔn fɛn min man ɲi k'o de lajɛ kɛba i b'a dɔn mun nana kɛ ba ye taara retraite la a y'a denkɛ Ander Baba Jara a y'o bila ko k'an wele a y'o wele an taara a ka so a ko n dɔgɔ i ye fɛn minnu kɛ ka ne to heure caman na n y'a bɛɛ ye i tun bɛ sɛbɛnni fɛn fɛn kɛ nka n b'a bɛɛ kalama mɔgɔw nana ko n ka ko dɔw kɛ n ko ayi ne bɛ faso baara la a bɛnnen don nin ka nin fɔ ne k'a yɛlɛma ko nka ko bi ta kɔ k'ale tɛ baara la dɛ k'ale bɛ retraite de la k'a bɛna min daminɛ ko y'a yɛrɛ ta ye ne yɛrɛ ye ɲɔngiri k'an bolo fila da n kɔ k'a fɔ a ma k'a ka yafa n ma nka kun kɛ kun ye a ka ɲɛ a don an fila fo bi bonya b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon faso wari de bɛ d'e ma e kan ka baara kɛ cogo min maaw kan ka sɔrɔ kɛ cogo min fɛn minnu kan ka sɔrɔ e olu bɛɛ lajɛlen kumaniya ka t'olu yɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛw ye i ka baarakɛyɔrɔ la ka fɛɛrɛ sigi a b'a di ni kinibolo ye numanbolo b'a kunbɛn k'a yɛrɛkɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa kana kuma
ni mama kuma kabakolo tigi be de Jɛnɛba Sɛyi ka kuma do ni kɔrɔ m'a ban bana m'a ban saya b'a ban anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔna na san o san misali de bɛ d'an ma nin ko ninnu na an k'an miiri dɔrɔn Alpha Fila ka so a b'a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ɲɛna o a ti fɛn fɔ a ma ɲɛ o a ti fɛn fɔ a taara o a ti fɛn fɔ a taara janajakɛyɔrɔ la mɔgɔ tɛ kuma sɔrɔ a da n'a wulila o a bɛ fɛn bɛ fɔ nka Mali baara min bɛ ka kɛ depuis a y'a bila a m'a fɔ ko a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan Keba o ye misaliya ye maa kan ka kuma min jate minɛ k'a lajɛ k'a kɔrɔ dɔn Keba Ala ye Musa Tarawele miniji dɔgɔya m'a kunkɔrɔta ni kojugu ye ka na ATT da o kan ka IBK da o kan yan'o cɛ Sumala Sise a ka wele sera o ma Keba ninnu bɛɛ ye fɛnw ye maaw kan ka minnu jate minɛ k'u kɔrɔ dɔn u kɛra kun jumɛn na Ala yɛrɛ nin kɛ kun jumɛn na waati dɔ de kuma selen don mun na yɛlɛma dɔw kan ka kɛ a tɛ se ka sigi sen kan cogoya dɔw la maaw bɛ mun fɛ n'o ka nɔgɔn Keba ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna bi ni mɔgɔw nana ka ko nɔgɔya i bolo kana sɔn dɛ n'a nɔgɔyara i bolo u b'a fɔ don dɔ la ko wɛ an taara yɔrɔ i b'a ye na ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka fɛn d'i ma sisan ko u tigi i n'u ka di u tɛ fɛn fɔ dɛ a ka di u tɛ foyi fɔ mɔgɔ ye mais e k'i jija aw ka kɛlɛ bani n'aw kɛlɛla i hakili tɛ fɛn fɛn na hali u y'i wele k'i deli ka mun d'i ma u b'a fɔ ko wɛ wariko bɛ cɛ in na dɛ an yɛrɛ de tun bɛ ɲɛ a ma sutura ye n'aw ka di de ye bi Ala ka hakili ɲuman d'an ma i bɛ dɔnkili yɛlɛ an fana ka jinin dɔɔni min an ka sɔrɔ ka na don kunnafoni kɔnɔ farali y'an se fo nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Usumani Sherif Madani Ayidara k'a bɛ États-Unis kaw fɛ munumunu salo la munumunu salo min a n'a ka denbaya bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun taara ci mun na olu banna nka karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka na kɛ Amerikɛn ye koyi n'a nana zen an n'a ta directe fana a n'a ka kuma ayiwa n'i ka dɔnkili ma sɔrɔ an bɛ taa ni kunnafoni n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na n k'i tɔma n k'a bɛ yɔrɔ la Général Keba Sangare nin y'a su fila ye Aguelok i y'a faamu sisan dɛ ye a taara k'an lajɛ k'an sigi cogo k'an lamini cogo k'an lakanaw kan ka kɛ cogo di Keba Sangare ani jamanaden minnu bɛ yen a n'olu kumana wa kunnasini su a ye sɔrɔ a su labɔ k'u ka patrouille kɛ o patrouille bɔra min na k'u to o fɔ nin waati in na fɔlɔ fo Keba ka segin ne m'a fɛ ɲɛna n ko bureau kɔnɔ maa tɛ yan Général Keba Sangare a yɛrɛ ka marifa dulonnen don a kɛrɛ la a ka gilet pare-balles donnen don a la Rangers b'a sen na a ka bere rouge b'a kunna jamajɛ ye yanga ye a bɛ ka maaw fo a nisɔndiyalenba ko Aguelok u ye Kidali siri k'a da cogo min état-major général de l'armée o y'a ci ka taa nin baara in na Aguelok kɔnɔna na kunungo de maaw y'a yɛrɛ ye kɛnɛma parce que n'ale nana ale tɛ girin ka bɔ baara mun kan ka kɛ fɔlɔ a b'olu kɛ ka sɔrɔ ka fɛnw kɛ Keba Sangare ale tun bɛ yen armée ko surɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati Burɛmukaw fɛ yen olu fana tun bɛ patrouille la patrouille min sen fɛ u kɔni ye sigana mobili dɔw ye olu ye fari fili Burɛmu kan k'u ye o mɔmɔli kɛ nka u ka jɔyɔrɔ minnu bɛ Burɛmu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo nin waati in na wa fana u y'a jira k'a fɔ k'a ko ma se ka na ni jatigɛ ye min ye mobili minnu ye ni population n'o duguladenw yɛrɛ kun ye o ye u y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i ka baara kɛ ni ye maaw kana na hakili kana na wuli finitigi minnu bɛ Burɛmu kɔnɔna na u ka kan bɛ u ka hukumu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ lakaliba jugu bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ a ko la Keba aw ka dugu e ko an laban na taa ye ko chauffeur dɔ fana n'a ka apprenti kɛ ko su taara ye mobili kɔnɔ camion dɔ kɔnɔ kita e dun ka cɛ ko k'an ka taa ale ko k'an bɛ taa fête min na olu fɛ yen k'o ye le 11 février
kilomètre wɔɔrɔ kita kɛrɛfɛ an tɛna to ya ka a sɔn n'an bɔra yen école de guerre o promotion sabanan o donna min ye intelligence artificielle baaraw ye o kan ka tali kɛ o la Bamako MINUSMA kan min bi yan o latɛmɛna Bamako gouverneur ma jɛkulu ni nata kɔnɔna ni waati na yaasa olu ka se ka retrocession baaraw kɛ a kan in kɔnɔna na i n'a fɔ Tombouctou ta o kɛra cogo min na Mali finitigi minnu bɛ Kidal olu fana bɛ patrouille la patrouille min senfɛ u fana taara bɔ kɛlɛkɛminɛnw ka so dɔ kɔnɔna na k'i min bɛ Kidal n'u b'a fɔ ma ko étendard min ye nin wulikajɔ in ye u y'a jira k'a fɔ ko finitigiw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ ka patrouille kɛ i n'a fɔ a laɲinina jamana ɲɛmaaw fɛ ko nin waati na ko ka patrouille kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kuma tɛ couvre-feu bɛ dugu minnu na Gao ta o kɛra min ye Tombouctou ka olu b'u sɔn Kidal k'u y'a jira k'a fɔ ko ni minɛn ninnu yelen n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye gɛrɛkɛminɛnw ye ko u na dɔ fara patrouille kan ko ka se ka baaraw kɛ capitaine de gendarmerie Abdraman Aljana Bangu ni ale tun bɛ garde nationale kɔnɔna na Keba ko ale tɛ ka ye fiyewu a ye armée bila ka taa kɔ kan min ye jamanakuntigi ye ni ale ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ye nin kalo in tile 21 ale kɔni y'a fɔ ko min ye Aljana Bangu ye ko k'a gɛn ka bɔ Mali armée la pewu e taara maaw nɔfɛ e b'u nɔfɛ hali bi e tɛ ka segin ka na i jɔyɔrɔ la o ye baarabila ye dɛ degré bɔra ko ka ale ka baara ko ka o jɔ nin waati in na ko maaw bɛ ka kibaruya juguw di ka kɛ ni Gamu ye Gamu yɛrɛ ko ale bɛ Ala tanu a b'a ka baara la Kidal kɔnɔna na baasi foyi ma se ale ma ani maa ma se ɲɔgɔn ma maa ma s'a ma ani maa ma ɲɔgɔn ye wa min y'a ka baaraw ye a n'a ka baarakɛlaw ko olu bɛɛ lajɛlen b'u sɔn halisa Kidal ale kɔnɔna na k'eba ko Ala bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ halisa Mali ale ni Algérie ko in na sabula n'o y'a sɔrɔ jɛkulu marafatigiw kɛlen don ka t'u kun ani terrorisiw kɛlen don ka t'u jabala kɛ Algérie ye l'américain ka wasabulo maa dɔ bɛ yen a ko ale b'a da bɛɛ lajɛlen tulon kan k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ni terrorisiw jɛra ko ka taa armée kɛlɛ Kidal ko min ye sema maaw k'u b'a a la ko b'a jira k'a fɔ ko u ni terrorisiw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kuma jan ko wa ko waleya in ko maa kan ka bila i kunna k'a dɔn k'a fɔ ko u jabalaw u dogoyɔrɔw ko armée ko ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o ko la k'eba halisa an ka jamana kɔrɔnfɛ an fan fɛ MINUSMA ale tun bɛ Gao kan kɔnɔ k'an fan dɔ tun bɛ ale bolo n'o a bɛ fɔ ma ko kan Castor Allemand de tun b'o kɔnɔ o Allemand k'u y'u to kan kɔnɔna ye ka jaw ta bingali minnu kɛra an ka kan kɔnɔna na n'o o ye kamikaze laban ninnu ye k'u y'a bɛɛ lajɛlen filmer k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila k'a jaw bila bɔlɔlɔ siraw fɛ ko yalama maa minnu nana k'u nana Mali dɛmɛ ko ni olu ka waleya ye wa ko walima ko ja wɛrɛw b'u bolo wa k'u tun bɛ k'u den ka armée ka baaraw n'o ka kɛcogo de jateminɛ wa nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye ɲininkali minnu ni maaw bɛ k'o kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nin waati in na sabula ja in a bɛ ka taa cogo a bɛ ka taa maaw bɛ ka a lajɛ kunun ko Niger kaw fɛ yen Mali premier ministre min ye Burkina premier ministre ye ani Niger ta olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Niger yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko escadrille ni Niger kaw kun taar'u sigi ko fo Faransi sɔrɔdasi bɛɛ ka bɔ u ka dugu kɔnɔ u taara o lawulili la sa kɔni u ye dugawu don kɛ u ye batow kɛ u ye Ala deliw kɛ ka kuranɛjuguw kɛ keba ni yɔrɔ in na fɛn dɔ bɛ ka kɛ Niger an ka maaw kan k'a ladege depuis coup d'état kɛra Niger fo an filɛ yɔrɔ min na bi Niger misiri ka dɔgɔ u tɛ Ala wele kɛ yɔrɔ min na pour que basigi ni lafiya ka don ka jamana kɔnɔ u ka dugumisɛn fara duguba fara bolobada duguw kan u bɛɛ lajɛlen tongo waati bɛɛ u bɛ Ala bato la anw bɛ ɲɔgɔn classé la yan réseau sanfɛ an kan k'a lajɛ dɛ maa man ka tulon kɛ Ala la dɛ n'i y'a wele a wele cogo la a b'i jaabi ko yanni min ye sogɛli ye ale ka taa Niger kaw fɛ yen k'a kun ye zole da Burkina Faso n'o o premier ministre ye Apollinaire ye k'a ye Mali jɔnjɔn dɔ ta ka don o ma n'o ye chevalier de l'ordre national ye titre étranger Burkina olu ka jago ministre fana ko a ye o ɲɔgɔnna dɔ don o fana ma wulikajɔ ni baara minnu bɛ bi n'o olu bɛ ka tɛmɛ Mali ale ni Burkina ɲɔgɔn cɛ o ko hukumu kɔnɔna na ko n'Ala sɔnna ma min ye irisikan kalayɔrɔ
ani irisu ka sekunu dɔnko ko soba fila bɛna dayɛlɛ Mali kɔnɔna na k'a dayɛlɛ kun ye mun ye maa minnu bɛ yen ni olu ye burusiw sɔrɔ maa minnu kan ka taa kalan na irisilakaw fɛ yen ka se ka olu dɛmɛ u ka irisikan dɔ kala yan yanni u ka taa wa ni maa min fana bɛ fɛ fana i sen ka ye irisikan baaraw la ani irisikan ko kɛcogo la keba k'i bɛ taa nin santiri fila kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'o ye irisilakaw ye n'u nana nin baara in na k'u ni université 19 lycée 4 u n'olu mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye u n'u bɛna bolonɔ bila sɛbɛn na bolonɔ bɛna bila sɛbɛn min na ni janvier kalo nata in na yaasa irisikan kalanyɔrɔ fila min dayɛlɛlen filɛ de ye Mali la yan olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min n'an bɔra irisikan kalali la Bamakɔ an bɛ taa Joyilakaw fɛ yen an balimakɛ an terikɛ n'o ye Suala Bayaya Hayidara ye ale bɛ Joyila kaso la a ka du min bɛ Joyilakaw fɛ yen kunun ko au conseil islamique bolofara min bɛ Joyila olu taara yen u bisimilara maa min fɛ sa o ye Abdul Karim Hayidara ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Tyson ni o ye Suala dɔgɔkɛ ye ale min yɛrɛ wulilen don k'i jɔ bi kosɛbɛ basigi ni lafiya ni faamuya bɛ se ka don cogo min na nin ko in na ka jisuma bɔ a kan o conseil islamique bolofara min bɛ Joyilakaw fɛ yen k'u nana ka na dugawu don ka na barikada kɛ Suala n'a a balimaw n'a sinjiw ye o ye sɔnni min kɛ o conseil ka nin ko in ɲɛnabɔ wa o conseil national fana ye ci min bila ka na olu ma u bɛna na u dɛmɛ min ye o conseil ɲɛmaa min bɛ Joyila ani alimamiw u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fana fo min ye nin baara in kɛcogo ɲuman ye futinɛ bɛ se ka bɔ a la cogo min na Suala Bayaya a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min kɛnɛ ka Tyson tun bɛ yen a n'a balima wɛrɛw u kɔni ye ninnu bisimila u ka laɲini ye min ye bi keba nin ko in bɛ se ka kɛ cogo min na ni hakilisigi ni basigi ye i n'a fɔ o conseil y'a laɲini cogo min yafadeliw ɲɔgɔn faamuyaw ka se ka ko in sigi minɛn kelen kɔnɔna na Suala Bayaya ka ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Tyson ko ni Ala sɔnn'a ma ko min ye nin waleya ninnu ye mun bɛ ka kɛ nin cogoya ninnu na maa bɛ yen n'o taara ni o ni Suala ɲɛma ɲɔgɔn ye u b'a ci bɛɛ lajɛlen las'a ma wa min ye cɛ yɛrɛ ye k'a hakilila tigɛlen don keba a yɛrɛ hakilila tigɛlen a ko foyi tɛ tɛmɛ Ala ta kan n'Ala ye fɛn fɛn kɛ jɔnni na i b'a bila Ala ka ko minɛn kɔnɔna na wa limanɛnen dɔ k'a la k'a dɔn k'a fɔ fana jamana ɲɛmaaw mana tigɛ Dawuda la ale Suala ale bɛ jɛn ni a ye an bɛ u fo sabula kabi ko in kɛra keba au conseil islamique général Makiba ale a fɔra k'ale ka comité de crise ɲɛnabɔ a fana bɛ k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ sɔnɔgɔya la cogo min na keba an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko ɲɛnabɔ min ye an balimakɛ Suala a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ n'an bɔra Joyila an bɛ taa Kayikaw fɛ yen Kayikaw ka tɔn min baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Baraka Petroleum ko kunun ko olu kɔni ye min ye taji litiri 155 ko u y'o di gasoil la a wari ko a bɛ bɛn sefa wari miliyɔn kɛmɛ ni mugan ma ko u y'o de di gouverneur alema n'o ye colonel major Musa Sumare ye ko waleya in kɔni kɛra cogo min ko min ye litiri 40,000 ye ko ka t'o di narakaw ma min ye litiri 40,000 wɛrɛ ye ko k'o di ɲɔrɔkaw ma min ye litiri 45 wɛrɛ ye ko k'o di Albatros ma min ye litiri 10,000 ye ko k'o di Fusenindaw o dɔgɔtɔrɔso ma min ye 10,000 wɛrɛ ye ko k'o di camp militaire mɔgɔw ma Baraka Petroleum maw u y'a jira k'a fɔ ko o citerne sa n'o bɛ bɛn citerne 30 ma n'o o ye o tajiw ye sa ko k'o tila o cogo la u y'a jira fana k'a fɔ ko citerne 30 keba k'u bɛna n'o di Mali jamana ma yaasa Niger ye taji min d'a ma a bɛ se ka t'o ta cogo min na ka na n'o ye hɛrɛ ni baden na Mali kɔnɔna na Baraka Petroleum mɔgɔw u ka ɲɛmaaba n'o o ye Sadio Bacili ye PDG ko a fɔra nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ gouverneur fɛ ko sabula min ye Kayi gouverneur n'o ye colonel major Musa Sumare ye a ko u se o se a ma ko la Kayi kɔnɔna na k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a ye nin min di nin ye n'o ye miliyɔn 120 ye ko a ma bali u la cogoya si la ko sabula maa min don ko tuma o tuma n'olu ye wele s'a ma gouverneur ko ten ko a bɛ na n'an bɔra Kayi an b'an kunda Kucalakaw fɛ yen kan Kucala bi ko u kɛlen don ka baro sigi kɛ baro sigi min b'a to sirabaga kasara maaw bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min tɔn min bɛ sifinw tɔgɔ la n'o bɛ Kucala yiriwali ko fɔ n'o ye kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini ye min ye sa dɔ ka se ka bɔ sirabaga kasara la Kucala ale n'a lamini bɛɛ lajɛlen n'a dugu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko waleya in senfɛ k'u bɛna ladilikanw kɛ sirabaga ko la
sirawa ka vitesse boliba vitesse taliba téléphone boli ki ton bolmafɛnw sanfɛ ko olu bɛɛ lajɛlen mina na fɔ maaw ye u bɛ se k'olu dabila cogo min na yaasa sirawa ka kasara ale bɛ se ka dɔgɔya association ko ale kɔni ye nin kɛ yaasa a ka jeniyɔrɔ fin a ka fasoden ɲɔgɔnya waleyaw la u ma da u ma ko ikeba k'u ye kucala bɛɛ furan k'a ban pewu aw ta ninnu bɛ marisiw de la don o don an da la an b'an regroupe u ma deli ka Bamakɔ fura fo n'a kɛra Musa Tarawele Bill ye Bill a k'a bɛna n k'a ka to an ka yan fura fɔlɔ n'an y'a fura tuma Bill i bɛna parce que e mana na i bɛna na an bila baarakɛbara i bɛna an ka yɔrɔ bɛɛ fura ale kɔni ɲɛ a ko sisan Bill ko suguba k'an k'an sigi k'a lajɛ k'a daminɛ Woninda la ka taa se fo Gabriel Touré la n'u m'o farata a bɛ taa Kuluba furanw cɛ ɲɛ tɛna ye nɔgɔ ye dɛ Musa Tarawele Bill an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan keba min ye tajiko kibaruya ye halisa an bɛ ale la bananbagaw fɛ yen k'u ye taji feereli buteli la k'u y'o interdit k'u ko ka taji terroriste b'aw da la don o don n'aw bɛ taji feere buteli la a to k'u approvisionner wa ko sisan ko tajila buteli feere bananba ko dugu ɲɛmɔgɔ ko nin ye o bannen ye pewu wa fana min ye n'i bɛ taji san litiri mana tɛmɛ 5-6 kan moto la k'a ka da o ma i da o ye foyi tigɛ buteli kɔnɔ ka d'i ma tuguni nin k'u y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka nin baara in u ka a labato yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na Burkinakaw fɛ yen Irisilakaw olu ka ambassade dayɛlɛla ambassade kun datugura depuis 1992 ka Blaise to a 12 fili la nin waati na k'a dayɛlɛ ko n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun nataw la min ye président Poutine ko ale bɛna na laseli kɛ laseli min na maa min kan ka sigi ka ambassadeur la a bɛna o tɔgɔ fɔ an bɛ bi ta bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen ni ce 31 ko hukumu kɔnɔna na keba u ye fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan min ye an ka siraba bɛɛ lajɛlen olu bɛna na lakɔlɔsi finitigiw bɛɛ fɛ min ye bolimafɛnw ye dugubaw kɔnɔna na bolimafɛn a sɛbɛnw maa minnu b'a sanfɛ walima minnu b'a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen k'u ka sɛbɛnw ta a fɔra ko sɛgɛsɛgɛli de yɛrɛ de bɛna na kɛ fan bɛɛ mobili bɛ larawuli aw minnu b'a kɔnɔ aw fana ka sɛbɛnw bɛ ɲininka n'aw bɛ moto taxi kan n'a ye maa ta a ka pièce ka k'a kun moto taxi pièce ka kɛ i bolo katakatanin bɛ ten a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ten keba ko fo ka taa se le 5 janvier ma polisilakaw u bɛna na nin baara in kɛ ne bɔra sa k'e kan ka t'i ka 31 sɛ ɲini ko komi kare kun do y'an kɔrɔ e ye bɔlɔn fara ka viadigi minɛ ni polisiw y'i minɛ ko n ka pièce bɛ so moto bɛ taa dɛ kana keba wele ko parce que ko keba b'u dɔn ayi a to moto ka taa o la sɛ wɛrɛ bɛ pièce ta i bolo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 an na sini t'aw ka fɛn ye de ne yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn dɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ Ayidara denkɛ in u b'a fɔ min ma ko alijinɛ tigi ale ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ cɛ ko ni minnu ye sɛ sa k'Ala k'u ka sɛ bɔ Ayidara denkɛ ko k'Ala ka cɛ yɛrɛ ka sɛ bɔ mais sini Ayidara ye min fɔ 31 ko kan sini an b'o k'ala keba mɔgɔw k'o mɛn a b'a to maaw bɛ u ta n'u bila dɔn an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo nin waati in na a bɛ États-Unis kaw fɛ tournée la Ala ka segin ni a ɲuman ye ani Sheriff bɛ ɲɔgɔn fɛ ani denbaya maa wɛrɛw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sini kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma min ye 31 ko in ye an b'a fɔ denmisɛnninw ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni 31 bɛ yen 32 bɛ yen 34 bɛ yen n'i bɛ fɛ olu ka k'i ɲɛna a to Ala k'i ɲuman bɔ 31 in na i kana girin ka taa foyi kɛ ne yɛrɛ bolo so yɛrɛ ka dumuni kɛ k'i fa ka nisɔndiya ka maaw ye o ye wasa kɛ nka ayiwa bɛɛ n'i ka ko faamu cogo don Ala ka sababu ɲuman d'an ma